Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyan zora kono nana angana nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba nega juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedanaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maigay ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba wop mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yorowla dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenyu ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na n'o ye alamisa ye février kalo tile 27 an ka kibaruyaw bɛna taa n'an ye kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔna na bi maa 5 olu seginna ka bɔ États-Unis kaw fɛ yen u kunbɛnna Bamakɔ min ye conseil des ministres la sa ale ko ka musaka dɔ sigi sen kan musaka min b'a to sanu nafa a bɛ se ka kɛ ka sanu bɛ bɔ dugu minnu na k'olu fana ka yiriwali baaraw kɛ. Denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kan ka taa Bafokaw fɛ minisiri kɔni y'olu bila sa k'olu ka sira ta min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na kibaruya minnu bɛ yen an n'olu da tulo kan ka fara Burkina Fesfako kɛnɛ kan surɔ Mali ja n'o o ye filiyatɔ ye an ye ale ye ale kɔni ye série télé de ye
maa minnu fana bɛ sa n'o ye organisation de la société civile maaw ye olu ko ka dɔ bɔ sɔngɔw la koyi mali passeport ko ani Chine jamana min sɔrɔla o kɔnɔna na n'o fana da outlook kan ka tila k'a fɔ a ɲɛna sa ko bi sɔgɔmada in na min ye k'a fɔ bi su in na n'ala sɔnna a ma FESPA ko kunkun ni a ɲɛɲɛ an na o bɛɛ lajɛlen na outlook kan débat kɛnɛ kan k'an to Wagadugukaw olu fɛ yan Falaye Keyita ale bɛ Bamakɔ ale ni Keba Jalo ne bɛ yan sɔɔni sisan an bɛ nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen d'aw ma ale ni conseil des ministres a kɔnɔ kumaw k'olu fana fɔ aw ye i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa Mali ale ye passeport n'o a ka di an b'a fɔ AES passeport a kuma cayalen don kuma cayalen tɛ dɔwɛrɛ la sabula nin waati laban in na a yilen don k'a fɔ ko jamana dɔw olu b'a fɛ ka ban passeport in na passeport in kɔni ban kun bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye nka min ye diɲɛ ka lakodɔnni o tɛ sabula passeport sɛbɛn a bɛ ta jamana kelen ani a bɛ diɲɛ b'a lakodɔn ni jamana kelen o de tɔgɔ ye tiɲɛ don jɛkulu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ka taamasiyɛn sigi a kan nka jamana o jamana bɛɛ lajɛlen bɛ lakodɔn jɛkulu min fɛ o ye passeport in lakodɔn ka ban passeport in ye Mali ta ye CEDEAO AES ta don min ye Burkina ta don nka bi an y'a ye k'a fɔ fɛn caman sigilen don mɔgɔw bɛ k'a lajɛ ka passeport in lagosi Chine lasigilen ta o kuma fɔra Chinois yɛrɛ ye bataki kɛ k'olu yɛrɛ ye kunnafoni ye kunnafoni minnu tɛ tiɲɛ ye u ma deli ka kɛ tiɲɛ ye ko o fɔra ko kɔsa in na ko olu Chinois ko olu y'o kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka kunnafonidilaw n'o bɛ Chine ambassade kɔnɔna na olu ye lakɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko bɔlɔlɔ siraw fɛ kibaruya in kɔni carina fan caman fɛ Chine lasigiden min ko ale bɛ Mali la sa ko ale ma deli don kelen da kelen ka banga min ye Mali passeport k'o lakodɔn Chine lasigiden ka bataki kɔnɔna na fana a ko ko Chine tile kelen da kelen ma sɔn fiyewu ka ban ka min ye a ka visa di maliden ma min b'a fɛ ka taa Chinois fɛ yen Chinois ka lasigiden ko min ye bɛn ye kuma ɲɔgɔnya o de bɛ olu ni Maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ maliden fɛn bɛ fɛ ka taa Chine sariya minnu sigilen don a kan n'o dafara i fɛ Chinois ka visa o bɛ d'i ma sabula Chine fana n'a ka sariyaw don a n'a ka taabolo don Chine ka lasigiden min bɛ Bamakɔ a ko waleya min kɛlen filɛ nin bi a b'a kɔn fo ka se a dan na sabula Mali ni Chine cɛ min ye baaraw kɛ ɲɔgɔnya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko wa fana ko maa minnu kɔni bɛ ka nin waleya ninnu kɛ u ka sigi n'a ye k'a fɔ ni u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'u bolo da ko kan min ye u ka hakɛw ye u b'u ɲini u ka bulon kɔnɔ sabula nkalon min tigɛlen filɛ nin ye olu tɛ jɛn ni a ye Chine lasigiden ko ale kɔni ni bɛɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yiriwali ta sira fɛ bɛɛ ni kelenya ani bolo ni ɲɔgɔn ma Mali ni Chine ka nafa bɛ sɔrɔ min na Chinois ka lasigiden Bamakɔ kɔnɔna na a ye nin kibaruya de di sunkalo ale sera ka ban koyi sabula jatew la sunkalo makɔnɔ ale yɛrɛ tile 28 ye bi ye jɛkulu minnu bɛ yen sa n'o b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye société civile maaw ye u ye welewelema da kɛ ko k'a ɲini juraw fɛ k'a ɲini commerçants fɛ k'a ɲini feerelikɛlaw fɛ ko sunkalo min se tɛ filɛ nin ye n'o ye forum communal des organisations de la société civile maaw ye k'u b'a ɲini sa jagokɛlaw fɛ jagokɛlaw u k'a lajɛ u ka maanifinw kɛcogo lajɛ sɛgɛn min bɛ jamana kɔnɔ bi ka kɛ n'u ka fasoden ɲumanya ye u ka dɔ bɔ sɔngɔw la min ye sɔngɔw bɛ cogo min na u k'olu to cogo la da dumunifɛn minnu bɛ yen yaasa duw ka se k'a sɔrɔ maaw ka se k'a sɔrɔ se tɛ minnu ye olu fana ka se ka balo ninnu san nin sunkaloba in kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni dalen don a la k'a fɔ ko min ye juraw ye u na faamuyali kɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen na sɔngɔ yɛlɛ k'u na dɔ bɔ o la yaasa maaw ka se k'u da dumunifɛnw sɔrɔ sɔngɔ bɛ cogo min na nin waati na sa ni fɛn ma fara a kan u k'olu to ten i n'a fɔ malo ka taa se sukaro ma min ye farinimugu ye tulu nɔnɔ min ye tamaro ye u kana foyi fara nin kan u k'a lajɛ sa ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka jɛ cogo min na ni tɔnjɛkulu minnu bɛ sigidaw la yaasa sugu kɔnɔnaw la gɛlɛya kana sɔrɔ jagokɛlaw k'u jija u k'u sinsin u taabolo bɛɛ ni kelenya ale ni jamanadenw bɛ bɛn cogo min na u k'o baaraw kɛ sunkalo min filɛ nin sa min ye forum des société civile maaw ye u ko sa k'u kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri k'i jija yaasa sɔngɔko ale bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na min ye sɛbɛn ye fa siri la kunungo Bamakɔ forum communal des organisations de la société civile min bɛ commune 5nan kɔnɔna na Lamini Kulibali ale ka bataki don Falaye an bɛ to o ko kelen hukumu kɔnɔna na fana k'a yira k'a fɔ ko min ye sɔngɔ yɛlɛ ye yan Burkina fɛɛrɛ min sɔrɔlen don a la o ye bitigi o bitigi maa o maa n'o bɛ da dumunifɛn feere olu bɛɛ lajɛlen jatele maaw de bɛ yen minnu bɛ lakɔlɔsili kɛ su ani tile
dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen n'i y'a fara fɛn o fɛn kan maa si t'a san i fɛ n'an yɛrɛ sera k'olu dɔw ladege k'a lajɛ o ko bɛ kɛ cogo min na k'o fana sigi sen kan sabula an yɛrɛ fɛ yen fana minnu b'a baara kɛ tiɲɛ na u bɛ wuli ka jɔ la u bɛ cɛsiri n'o ye DGCC maaw ye nka kuma caman anw maliyɛnw anw tɛ sɔn ban de ma fiyewu k'a fɔ ko nin sɔngɔ yɛlɛlen min filɛ nin ne t'a san o ka dɔgɔ n'a maa min taara sɔrɔ fana hali gazi u ye 100 fara a kan Bamakɔ gazi kelen u ye 100 de fara a kan tan tɛ fara fɛnw kan anw fɛ yen 5 tɛ fara a kan anw ta ye kun ni kun fo ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ o ko la tiɲɛ don bi gouvernement y'i bolo bɔ gazi kɔrɔ k'a to kɛnyɛrɛyew bolo o kɛnyɛrɛyew fana b'a k'u sago ye tuma o tuma 100 k'o fara gazi kelen kan ko sabula ko gazi sɔrɔli gɛlɛyara charbon tɛ se ka san lemurukumuni tɛ se ka san foyi tɛ se ka san fantanw bɛ ɲani na an b'a ɲini gouvernement fɛ jɛkulu minnu bɛ nin baara ninnu kɛ u ka wuli k'u jɔ anw fasodenw fana ka sɔn kuma dɔ la k'a fɔ ko ni sɔngɔ sera yɔrɔ dɔ la an k'an kɔ don a minɛnw na fɛɛrɛw ka sɔrɔ an ka se ka baara kɛ cogoya wɛrɛ la sunkalo in ale hukumu kɔnɔna na fana sisan an bɛ don an ka conseil des ministres kɔnɔna na conseil des ministres ale lajɛ kɛra kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la février kalo tile 26 a ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye général d'armée Asimi Goyita ye maaw nalen ni sɛbɛnw ye sa u kɔni ye sɛbɛn dɔw kɛ sariya ye dɔw bɛ yen u y'olu ministre ye baara min kɛ an'u kan ka baara min boloda u y'olu lamɛnni kɛ jɔyɔrɔ fana o dira maa dɔw ma ka kɛ ni sariyakisɛko ta nasira ye sa ministre Sanu ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye sariya dɔ b'ale bolo yaasa sa an ka sanu an'an ka dugujukɔrɔ nafaw olu bɛ se cogo min ka yiriwali kɛ togodaw la min ye sanu bɛ bɔ yɔrɔ min na olu bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min min ye degré fɔlɔ in kɔni ye ale bɛ tali kɛ sa sanu musaka min kan ka se ka sɔrɔ ka yiriwali kɛ ka lakana kɛ sanu yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na bolo la o yɔrɔ ninnu na min ye minɛn minnu bɛ yen n'u bɛna n'u kɛ ka sanu bɔ k'olu kɛlɛ i n'a fɔ minɛn minnu bɛ yen n'o ye produit chimique ye sɛbɛn in kɔnɔna na fana u y'a jira sa k'a fɔ projet de degré filanan ye min ye o bɛ tali kɛ musaka min yɛrɛ bɛ sɔrɔ n'a bɛ se ka sigida olu yiriwali baara kɛ ni sanu wari ye o bɛ tali kɛ mun na sa ko k'a ko bɛɛ lajɛlen yɛlɛma min ye sariyakisɛ kura min nana sigi sen kan yiriwali baaraw ka se ka kɛ min ye kurankow ye jikow ale ni mobili ko olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kan o décret min filɛ nin ye sa ni o bɛna ta o bɛ yɛlɛmali don kosɛbɛ ko musaka min bɛ sɔrɔ sanu bɔli la ale ni sanu baarali la sanutigiw bɛ se cogo min na ka se ka baara kɛ sigida minnu n'u b'olu kɔnɔna na k'olu yiriwa min ye gouvernement ye k'ale dɛmɛ baaraw la furancɛla fanga ale de kɔni ye nin sariya in sigi sen kan sariya min sigira sen kan min ye août kalo tile 29 san 2023 a bɛ tali kɛ code minier kura in ale kɔnɔna sɛbɛnw na sira minnu filɛ nin ye sa u y'a jira sa k'a fɔ musaka min kɔni bɛ sɔrɔ yaasa ka se ka yiriwali kɛ togodaw la o musaka in bɛna to sanubɔyɔrɔ minnu bɛ yen ni olu ye damandaw ye ka taa se sanu yɛrɛ ko wɛrɛ minnu fɛn fɛn bɛ yen maa bɛ yen k'i bɛ baara kɛ sanu damandingɛw da la sa minɛn minnu b'i bolo i bɛ baara kɛ ni mun ye olu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi musaka in ale b'a to fana min ye sanu bɔli ye a bɛ se ka yakubaya ka ɲɛ cogo min na min ye musaka in ye a kan ka se k'a to yaasa dugu minnu na nin fɛn ninnu bɛ yen u ka se ka sa baara belebelebaw kɛ kuranko ta nasira fɛ jiko ale ni bolimafɛnko ta nasira fɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko nin sanu nafa minnu filɛ nin n'o kan ka kɛ togodaw la ani sanu bɔyɔrɔw la ko a bɛna to fana jamana fana ka se ka baara belebelebaw kɛ an ka région kɔnɔnaw n'an ka commune kɔnɔnaw la yiriwali ta nasira fɛ wa fana min ye musaka in ye e ko sanubɔla minnu bɛ yen n'o ye damandigɛnjini fitinin olu dɔrɔn don wa maa bɛ yen k'o bɛ sanuba bɔ n'o bɛ sanubɔyɔrɔbaw la olu bɛɛ lajɛlen kan ka musaka in a ka se ka bila sen kan wari in kɔni bɛna ɲini jamana ale ka sariya b'a yamaruya a k'a ɲini yaasa sanu nafa sanu bɛ se ka kɛ ka baara minnu kɛ olu kɔlɔlɔw ka se ka dɔgɔya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na yaasa musaka in fana ka se ka kɛ ka dugudenw nafa ka se ka baara kɛ baara min bi n'o bɛna na ni yiriwali ye ka maaw to togodaw olu kɔnɔna na sanu ale ka ko tɛmɛnen sanu ka kumaw tɛmɛnen kɔfɛ sa minisiri min bɛ dugukoloko kunna sa ale ni sigira ko ale fana ye sariya dɔ ta ka taa n'o ye o sariya in bɛ tali kɛ mun na sa a bɛ fɔ min ma sa ko direction générale des domaines i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye domaine ni cadastre u kun bɔlen don ɲɔgɔn na an ka jamana kɔnɔ nka sisan a bɛɛ lajɛlen taara ka kɛ direction générale des domaines et du cadastre ye o hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ sariyakisɛ min kɔni tigɛra janvier kalo tile 15 san 2024 ko ka se ka min ye ale fana bolofaraw sigi an ka sigidaw la o bɛna na ni mun ye o b'a jira sa k'a fɔ ni directeur kɔni bɛ yen
a bolofaraw olu kan ka kɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na domaine ni cadastre k'a daminɛ région na cercle la ale ni commune na sa u ka baarakɛyɔrɔ ka se ka ye o de hukumu kɔnɔna na sa ni sariya in taara yaasa sariyakisɛ min kun sigira sen kan salongo ka se ka kɛ ka o dafa min ye direction générale des domaines de cadastre ye ale bolofaraw sigili ko o hukumu kɔnɔna na k'a dan tigɛ anu kan ka baara kɛ cogo min na musaka min kan ka d'u ma marabolo maaw n'olu kan ka baara kɛ cogo min na ale ni kɛnyɛrɛye sigilamaw o bɛɛ lajɛlen dan tigɛlen don sɛbɛnkura in ale kɔnɔna na jɔyɔrɔko ta nasira la conseil des ministres ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma ministre so min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ administration territoriale la ale chef de cabinet o kɛra colonel Abdurahmane Ouattara ye min ye chargé de mission ye o ye Moro So ye chargé de mission wɛrɛ o fana taara ye tuguni o ye Modibo Bakari Traoré ale ye école karamɔgɔ ye min ye Alhadu Kulubali ale ye gestionnaire ye Alaseni Tolo o ye sariya dɔnbaga ye n'an bɔra o ministre-so kɔnɔna na sa ministre-so min bɛ kiiriko kunna ale ka chef de cabinet o ye Bakari Soliba Kulubali o ye magistrat ye chargé de mission o ye Aminata Ɲagate ale ye sariya dɔnbaga ye Mohamed Dramane Traoré o fana ye sariya dɔnbaga ye Laurent Dunyo o fana ye sariya dɔnbaga ye Abdurahmane Cissé ale ye gestionnaire ye n'an bɔra yen ministre-so min sigilen don refondation kunna an ka jamana kɔnɔ ale ka chef de cabinet o ye Adama Jara ye o ye sariya dɔnbaga ye chargé de mission minnu b'ale fɛ sa o ye Ismaïla Ouattara o ye école karamɔgɔ ye Madame Konate Marietou Jongolo ale ye kunnafonidila ye min ye Madame Berthe Fatumata Jire o ye administrateur civil ye Fatumata Samake ale fana ye administrateur social ye Youssoufou Traoré o ye spécialiste ye communication na n'an bɔra o ministre-so kɔnɔ sa an bɛ taa ministre-so min bɛ jamana kɔnɔna lakanako kunna ale ka chef de cabinet o ye contrôleur principal de police Seydou Mamadou Doumbia ye o kɛrɛfɛ sa a yira k'a fɔ sa chargé de mission o ye Aji Butut Aliou Sali ye ale ye kunnafonidila journaliste colonel sapeur pompier Asta Aïdara min ye lieutenant colonel Adama Jakite commissaire général de brigade de police ER Yakuba Diallo min ye Jara Jakite ale kɔni ye kunnafonidila ye an b'ale dɔn kosɛbɛ Dawudu ka maa sigilenw ye nin ye a ka ministre-so kɔnɔna na ministre-so min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ka chef de cabinet o kɛra Amadu Masina ye o ye sariya dɔnbaga ye chargé de mission minnu taara sa Isaka Sadu Mayiga ale bɛ o la min ye Sheikh Ahmad Tidiane Sila bɛ o la Namatu Arbongana ale bɛ o la Aluseni Sidibe o ye kunnafonidila ye an bɛ ale dɔn inspecteur des services diplomatiques kɔnɔna na sa u ye maa min ta ye sa o kɔni ye Amadou Jara n'u b'a wele ko Yaliku ye ale ye conseil des affaires étrangères ye premier conseil Mali ka premier conseil Mali ambassade la Douakaw fɛ yen o kɛra Nasiru Sofiana Mayiga ye ale ye magistrat ye ministre-so min sigilen don Sanayɛlɛ kalanso kunna sa ale kɔni ye kalanso baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko directeur général du centre national des recherches scientifiques et technologiques Alpha Seydou Yaro ale taara ka kɛ o ye école karamɔgɔ don directeur général de l'Institut national de formation des travailleurs Lamine Sandi ale kɛra o ye directeur général de l'Institut national de la jeunesse et des sports o ye Youssoufou Karambe ye ale ye maître de conférencier ministre-so min bɛ yen sa n'o o bɛ ji ale ni courant kunna ale ka chef de cabinet o kɛra Fatumata Kani n'a bɛ Lilakaw ka sigi la Musa Umar So ale ye sariyatigi ye Dilisa Samake o ye ingénieur ye Gawusu Sherifu Keta o ye ingénieur ye ministre-so min bɛ yen sa n'ale bɛ kɛnɛya kunna ale ka chef de cabinet o ye Mamadou Gindo ye directeur général min sigilen don sa clinique périnatale Mohamed Sisi kunna sa o ye Fatumata Magiraga ye min ye directeur général de l'Institut de recherche gérontologie n'a bɛ fɔ ma maison des aînés o ye Somino Dolo ye ministre-so min bɛ baara ale ko kunna ale ni kumaɲɔgɔnya baarakɛtɔbolow ni ɲɔgɔn cɛ ale ka chargé de mission o ye Badara Alu Sangare ye chargé de mission filanan min taara o ye Cheikh Umar Touré ye min ye Amisetu Touré o ye kunnafonidila ye o fana taara ye chargé de mission ya la ministre-so min bɛ yen sa na ale bɛ sifin ni denmisɛnw ka ko kunna ale ye inspection de la jeunesse dɔw sigi o ye Sina Dabele ye ale yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔnbaga ŋana ye min ye Umar Amada Touré o fana ye inspecteur de jeunesse ye ministre-so min bɛ maliyɛn minnu sigilen don kɔ kan sa ale ka chargé de mission o ye Fatumata Buyegile o ye kunnafonidila ye
Ministre so min sigilen don sa sɛnɛko kunna ale ka chargé de mission o ye Manda Sadio Keita ye o ye génie agriculture maa ye. Ministre so min bɛ dugukolo ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ka chef de cabinet o ye Amadou Diari So ye. Maa minnu taara ka kɛ chargé de mission ye ale fɛ yen sa o ye Abakari Toure ye min ye Moulaye Idrissa Toure o bɛ kunnafonidiko o kunna ye ka taa se Asetu Toure ma ale ni Musa Isandaw. N'an bɔra yen minisiri so min bɛ sigida ko kunna saniya ani yiriwali kuntalajan ale kɔni ye maa ta sa k'o kɛ inspection de l'environnement o ɲɛmaa ye o ye Abdramane Umaru Toure ye. O fana kɛrɛfɛ sa inspection de l'environnement o fana ni assainissement o ye Burulayi Jalo ye ale ye vétérinaire ye min ye Makan Sulemani Jalo ye o fana taara ka fara olu kan ka taa se Kefa Dambele ma ale kɔni ye sɛnɛkɛlaw ka ko ye. Baara minnu bolo dara minisiriw bolo ani u ka baara minisiri so min bɛ administration territoriale kunna minisiri so min bɛ kunnafonidiko kunna sa kɛ ale ni an yɛrɛ ka kunnafonidi minisiri n'o ye Alihamdu Agi Iliyani ale fana ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma a ka chef de cabinet o ye Mohamed Ag Albachari ye an b'ale dɔn kosɛbɛ min ye chargé de mission o ye Faisal Ag Agali ye o fana an b'o fana dɔn min ye Amara Ag Adona ye an b'o fana dɔn ale ye jɔyɔrɔ di olu fana ma. Moulaye Regani Aïdara ka taa se Zara Walet Ahmed Idama ninnu bɛɛ lajɛlen chargé de mission ye. Minisiri so min bɛ seko ani dɔnko kunna ale ye conseil technique dɔ ta o ye Bamodi So ye min ye minisiri so in ale ka conseil technique filanan o ye Jibril Ɲare ye. Conseil chargé de mission Saliya Male o ye école karamɔgɔ ye. Yusuf Kone o ye kunnafonidila ye. Alpha Atiku Maiga o ye kunnafonidila ye. Amadou Jabate o fana ye kunnafonidila ye. Fadima Walet Agatam o ye sariyatigi ye. Minisiri so min bɛ diinɛ ni batoko kunna sa ale kɔni jɔyɔrɔ di maa dɔw fana ma. Chargé de mission o ye Mamadou Issa Kulubali ye ale ye traducteur ye min ye Sise Zenabu Keita ale ye école karamɔgɔ ye. Ibrahim n'u b'a wele ko Seriba Bamba ale ye contrôleur gestionnaire ye. Kalilu Abdoulaye Kamara o ye gestionnaire des ressources ye. Minisiri so min bɛ ka baara la kalata kota na sira fɛ ale ka chef de mission o kɛra Alaye Tesogo ye. Alaye Tesogo ye an b'ale fana dɔn kosɛbɛ. Conseil technique minnu taara sa Sidiki Kulubali ale bɛ o la min ye Sabine Dako o fana bɛ o la. Chargé de mission minnu taara ale fɛ sa Mohamed Alassane Umar Tefi ka taa se Saudatu Dambele ma min ye Al-Mustafa Nuru Toure ye o ye a ka maaw olu dafalen chargé de mission ko ta na sira fɛ. N'an bɔra yen minisiriw ka baara bolodalen kɔnɔna na sa minisiri miiri fondation ko kunna ale kɔni ye conseil de ministre ladonna sa k'a fɔ ko k'a daminɛ nin kalo in tile 15 la ka taa se a tile 20 ma olu tun bɛ jɛrɛ la ɲamekaw fɛ yen. Jɛrɛ min bɛ tali kɛ sa ɲame yɛrɛ ale kɔni n'o ye Niger ka sigikafɔba ye o maa 700 de tun bɛ a kɛnɛ kan Nigerikaw la an'u ka jamanaden minnu bɔra kɔkan ka na. Mali ale yera kɛnɛ kan nin jɛrɛ in na ale min ye ministre délégué information ye ale kɔni tun bɛ Mali ale tɔgɔ la ka se ka taa Mali jɔyɔrɔ fa o kɛnɛ in kan ye. Nigerikaw ka o barosigi sa ko kɔni u y'o kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min ni u ka jamana yɛrɛ ka taabolo wulikajɔ minnu bɛna kɛ furancɛla fanga kɔnɔna na in sa ko kɔni bɛna kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye balo sanuma ni balo ɲɛnama bɛ se cogo min na ka sɔrɔ ka di ekɔlidenw ma k'u to u ka kalanyɔrɔw la ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ sa ka min ye cantine scolaire kɛrɛnkɛrɛnnenw ye mun bɛ dumuni ɲumanw dilan k'olu sigi sen kan k'o di. Baara in mars kalo nata o tile fɔlɔ o de don. Minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko jɛrɛ belebele kan ka taa kɛ Japonkaw fɛ yen. Diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛrɛ min kɛnɛ kan a kan ka daminɛ avril kalo tile 13 ka taa ban octobre kalo tile 13 Japonkaw fɛ yen. Mali ale kan ka ye nin ko in kɛnɛ kan a bɛ fɔ min ma sa ko Expo Asco Osaka 2025 a tɔgɔ ye o ye ale fana ko kɛnɛ kan sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali kɔni ye a tɛ se ka to kɔ cogo si la. Don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ dɔ bɛ yen sa o kɔni bɛna ta ka di Mali ma ko in kɛnɛ kan ye n'o ye utukalo tile 2 ye. Utukalo tile 2 sa o ye don ye min ye exposition belebelebaw kan ka kɛ ni waleya in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye
o fana senfɛ sa Mali tɔgɔla su o bɛ sigi sen kan maliyɛn minnu bɛ ka se ka olu kɔni fɛn caman yir'u la Mali ka taa ko in kɛnɛ kan n'o ye CASA 2025 ye a b'a to Mali yɛrɛ bɛ se ka ye cogo min na Japonkaw fɛ yen Mali bɛ baara minnu na baara belebeleba minnu bolodalen don an bolo Osaka in ko a ka fisa jamana 54 de bɛ taa kɛnɛ kan farafinna kɛnɛ don Mali man ka to kɔ Wagadugu kɔnɔna na yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye baara in ye tali kɛ barosigiw kan barosigi minnu b'a to sa min ye jamana caman olu bɛ se cogo min na k'u ka fɛɛrɛw fɔ dugukoloko la maa 200 de tun b'a kɛnɛ kan ka bɔ Benin Burkina Faso Mali ale ni Niger olu ka maa mafalenbaw olu de kɔni nana sa ka na nin baara in kɛ u tun ye sigiyɔrɔw fana di maaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan olu bɛ se ka ye cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye dugukoloko o kibaruyaw olu la wa u y'u to fana na sa ka se ka fɛn dɔ sigi sen kan min b'a to AES kɔnɔna na dugukoloko kumaw yɛrɛ bɛ se ka fɔ cogo min na dugukolo a tacogo n'a bilacogo jamana ninnu kɔnɔna na filanan kelen ka se ka sɔrɔ a la cogo min na o fana kɛrɛfɛ sa u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ta sa yiriwali yɛrɛ bɛ se ka yiriwali dugukolo sɔrɔli yiriwali bɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ani fana gɛlɛya minnu bɛ yen bi bi in na maaw ka dugukolo sɔrɔko la kuma tɛ min ye bako ta nasira fɛ n'o ye ji tɛmɛsiraw fana ta nasira fɛ minisiri min bɛ yen sa ni ale bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil minisiri ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko bana minnu kɔni b'an fɛ yan n'o ye dengue ni coronavirus ye ko olu kɔni nin waati in na u jiginna kosɛbɛ kura ma ye a ko la ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan furancɛla fanga ɲɛmaa ko bɛɛ lajɛlen ka tanganaw k'i taabolo ye ko sabula bana kunbɛn ko ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako février kalo tile 26 san 2025 secrétaire général du gouvernement Burema Coulibaly chevalier de l'ordre national n'an bɔra conseil ministre kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ faso ka baara kɛ n'u ye concours sɔrɔ olu kan ka taa Bafokaw fɛ yen ka taa sɔrɔsiya kalan kɛ a tako 6nan sira donna o maaw kɔrɔ ministre fɛ sa n'o ye ministre fɔnba ye sifinw ka ministre min ye nin jɛkulu 6nan ye a yira sa k'a fɔ ko denmisɛnnin minnu kɔni don sa olu si b'a daminɛ SNJ ni ye SNJ maaw ye SNJ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko sifin minnu si b'a daminɛ san 28 na san 18 ka taa se san 35 ma olu de kan ka SNJ ale baara kɛ SNJ ko nin y'a tako 6nan ye tako 6nan ye sa ale fana taara sa ka kɛ ni fonction publique maaw fana olu ka bɔli ye a yirala sa k'a fɔ ko maa o maa kɔni Mali kɔnɔ yan n'i b'a fɛ k'i bolo don faso ka ca la n'i b'a fɛ ka baara kɛ faso ye f'i ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri yaasa ka se ka sɔrɔsiya in o baara kɛ kalo 6 kɔnɔna na yanni ka t'i ka baara kɛ a bɛ fɔ min ma sa ko service national des jeunes n'o ye SNJ ye ale kɛrɛnkɛrɛnnen don yaasa fasoden ɲumanya bɛ se ka don maaw la cogo min na fonctionnaire kuraw olu bɛ se cogo min na ka kow faamuya u dan ye mun ye u bɛ se ka mun kɛ u tɛ se ka mun kɛ sariya bɛ mun dagaw ye sɔrɔsiya in u k'o labɛn kɛ u ka fisa u yɛrɛ ma maa 1417 olu de kɔni ye fonction publique in sɔrɔ koyi école karamɔgɔ 98 o de bɛ a la min ye lujuratɔw ye olu ka maa 45 bɛ a la farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka minisiri n'o ye Abdul Karim Kasim Fɔnba ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye fɛn 3 bɛ yen u k'o sinsin o kan o ye ka kalan kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ min ye éducation physique ko ta fanfɛla ye formation militaire o fana bɛ a la min ye maanifinya kalanw ni jamana yiriwali kalanw ni jamana kanu kalanw k'olu fana bɛ a la a ko k'a b'a ɲini u fɛ sa u taatɔ min filɛ nin ye u k'u jija u ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ se u yɛrɛ la u k'u yɛrɛ di faso ma u k'o dɔn min ye kalan ye a b'a to i yɛrɛ bɛ se ka ko caman faamuya galabu kɛnɛya bɛ na i la o ye faso fana kanuni ye i na o fana dɔn ka se ka baarabaw kɛ jamana ye donc k'a b'a ɲini u fɛ sa u k'u cɛsiri o la sa min ye tako 6nan in ye a ye a sariya kisɛw bɛɛ lajɛlen fɔ min bɛ jagoyaw kan mun tɛ jagoyaw kan sɔrɔsiya yɛrɛ bɛ taga ni sira minnu ye k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye gouvernement ale tun y'a yira k'a fɔ ko a ka plan bɛ sigi sen kan comité de pilotage n'o ye stratégie ye sa olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ premier ministre ale fɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa plan min ye gouvernement yɛrɛ ka baarakɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen o sigira sen kan san 2025 san 2026 baarakɛminɛn in a bɛna n'a to gouvernement yɛrɛ bɛ se cogo min na ka baara kɛ ka ɲɛ yaasa ɲɔgɔn faamuya ka don ko la sa kununko premier ministre ale ka dagayɔrɔ la ministre welela sa ka na hakili jagabɔ kɛ baara in kan u y'a yira sa k'a fɔ kabini conseil de ministre kɔni fɔlɔ senfɛ
ni jamanakuntigi ye a taabolo fɔ u ɲɛna u kan ka baara sinsin minnu ka sa min ye minisiriw ka nin baarakɛminɛn ye ko a bɛ tali ko la a laɲini fɔlɔ kɔni ye min ye o ye basigi ale ni lafiya bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min na min ye marabolo kɛcogo ye ka taa se calatigɛ jɛkuluw sigiliw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min jamanadenw ka hakɛw tali b'a la i n'a fɔ perezan yɛrɛ ye lɛtiri min ju ma n'o o ye a di premier ministre ma ale kan ka baara kɛ cogo min na jamana kɔnɔna na a n'a ka minisiriw bɛɛ lajɛlen o la sa sɛbɛn min dilannen filɛ nin ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kalo fila don a b'a to minisiriw u dan u kan ka se ka mun kɛ u kan ka se ka waleya minnu kɛ kalo fila premier ministre ko o de kimɛli ye nin ye gouvernement maa bɛɛ lajɛlen kɔni tun b'a kɛnɛ kan u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko baaraw kan ka kɛ cogo min na wa min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ye a ko fana sa ko a ka se ka faamuya AG ale fana welela kɛnɛ kan yaasa min ye gouvernement ka baarakɛminɛn in ye baarakɛminɛn in ko a bɛ tali kɛ taabolo 8 na taabolo 8 min i n'a fɔ jamanakuntigi ye o laɲini u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a la belebelebaw u y'u da don olu la baara kɛcogo minisiriw fɛ fo ka taa se u kan ka wulikajɔ minnu kɛ nin bɛɛ lajɛlen dan tigɛra ko in kɔnɔna na n'an bɔr'o la an bɛ segin ka na wagadugukaw fɛ yen wagadugu bɛɛ lajɛlen y'a ye sa k'a fɔ ko min ye FESPACO kɔni ye a ta ko 29 n'an bɛ ka taa segin saba sigiyɔrɔ la sisan cɛ minnu bɛ yen ni mɔgɔw sigilen don k'olu kɔnɔ i n'a fɔ Tchadikaw ka diya ka taa se Burukinakaw ka Katanga ma bi su in na Mali ale bɛna bɔ min ye sango ye k'o yira maaw la surɔ min ye jabɔlaw ye u ye Mali ka seri lajɛ seri min n'o bɛ tali kɛ sa muso kan muso min ni ale cɛ fatura cɛ in bɛ fatu cogo min ko minnu bɛ k'u ka du kɔnɔna na maaw yɛrɛ bɛ nata cogo min na cɛ yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la ka se ka o sɔrɔ dɔrɔgu ko min bɛ a la ka taa se kow ma ko minnu bɛ na ni yuruguyurugu ye ka baarakɛyɔrɔw siri u sentabara kɔnɔna na dulɔko ale ni an ka baarakɛyɔrɔ maaw jogow bɛ cogo min na bi bi in na nin bɛɛ lajɛlen kɛlen don ja in na Fuseni Mayiga fɛ ja in kɔni a yirala maaw la nka n'Ala sɔnna a ma min ye ni FESPACO banna an ka télévision soba ale bɛ sɔn k'a sɔrɔ sabula ja in a kɛcogo n'a dilancogo ani an ka jatɔw olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na an ka denmisɛnninw fana bɛ yan minnu nalen don ni wɔkulɔninw ye ka taa se kalansow taw ma olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ k'u bila u fila ni dɛbɛ la a dɔw bɛ bɔ bi wulada in na ni Ala sɔnna a ma bi tile fana kɔnɔna na min ye CNSM yɛrɛ ɲɛmaaba ye Fuseni Mayiga Burukinakaw kan ka jɔnjɔn d'ale ma sɔgɔmada in na o jɔnjɔn kɛnɛ an na t'o kan min mana na b'o la k'o fana da o tulo kan yan fana an y'a ye k'a fɔ FESPACO kɔnɔna na bi min ye Burukina fan caman feereliw bɛ ka kɛ yen feereli belebelew yɛrɛ de kɛnɛw sigilen don min ye foire kɛnɛw ye Maison du Peuple la Place de la Nation na ka taa se yɔrɔ caman ma nin bɛɛ lajɛlen maaw nalen don nin na nka Ganayɛnw olu de nalen don n'u ka minɛnw caman ye ale ni Siriyɛnw ɲinan ta fana na a yira k'a fɔ fana ko min ye Nigeriya ye ale min fana ka senna ka suma FESPACO nali la ale fana nalen don ni minɛnw caman ye nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ sa a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ an yɛrɛ ka mɔgɔw bi yan min ye feerelikɛlaw caman nana ka bɔ Sikasokaw fɛ yen caman fana nana ka bɔ Kucalakaw fɛ yen olu fana kɛlen don k'u garisɛgɛw ɲini yɔrɔ caman na sabula foire kɛnɛw caman de bɛ yen mun ni FESPACO yɛrɛ kɔnɔna taw tɛ kelen ye su in na Mali ja belebeleba min bɛ Yenenga Tɔgɔla Walan kɛnɛ kan o de bɛna bɔ bi ni Ala sɔnna ma min mana na bɔ fana kɔnɔna na n'o da o tulo kan k'a fɔ an ɲɛna fana k'a fɔ ko su in na an bɛna baabu sigi an ni Nuhun Keyita ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye FESPACO kununko fo ka na s'a bi ma yɛlɛma minnu donna a la fɛn minnu kɛra a kɔnɔna na a bɛ se k'olu faamuya cogo min na an b'a fɔ n'a sa farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ Fédération Malienne de Football ale ye bataki bɔ k'a ci a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma ko min ye nin kalo in tile 12 ye olu tun ye batakiciw ka tɔndenw ma tɔnden minnu bɛ yen ni olu kɔni welelen kun don lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sen kan sa yaasa ka se ka fédération ale ka san musaka ani u tun bɛna yɛlɛma minnu don u ka sariyakisɛw kɔnɔna na min ye sariyaw ye ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun cira ko baara kun bilara ka taa FIFA fana ma o fana ka hakilina di min ye FIFA experts ye ko olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn mun filɛ nin ye ni o kan ka na ka sigi an ka jamana kɔnɔ k'u k'a lajɛ hali bi dɛ degun dɔw ni majɛ dɔw bɛ sɛbɛn in na u yɛrɛ ka bataki kɔnɔna na ko sa ko yaasa u ka se ka olu latile ka se k'o sigi sen kelen kan
ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dilan ka ɲɛ FIFA ka laɲini hukumu kɔnɔna na sa k'u ye assemblée générale min kun kan ka kɛ sini k'u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko n'Ala sɔnna a ma don kura ale ni sariya kura min kan ka kɛ sigi sen kan sariya minnu tun bɛna falen ko u na o d'olu ma ka FIFA ale ye laɲini min kɛ k'olu don a kɔnɔna na comité exécutif k'a bɛ faamuyali ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin ko in na. sɛbɛn in a bɔra u ka secrétaire général yɔrɔ kunun ko a fa sirila k'a di maaw ma. Tupac transport maaw olu bɛ wuli ka jɔ la min ye taekwondo farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ min bɛ école INEMASA kɔnɔna na Ɲarelakaw fɛ yen olu kɔni ye dɛmɛ kɛ olu ye a yira sa k'a fɔ sa nin février kalo tile 23 min ye palais des sports kɔnɔna na Salamatu Mayiga u ye jɔnjɔn di ka waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin Tupac transport maaw ma. Tupac transport ko a ye baara min kɛ u ye a ka waleɲuman dɔn a ye a directeur général sa n'o ye Mamadu Koyita ye ale yɛrɛ fɔra kɛnɛ in kan ye kosɛbɛ sifinnakaw olu fɛ wulikajɔ ni cɛsiri la an yɛrɛ bɛ Tupac transport fo sabula ɲinan an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baaraw la baara minnu don nataw la a bɛna olu ye Air Burkina k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ FESPACO la yan sa u bɔra diɲɛ fan o fan k'u bɛɛ lajɛlen fo Fala ye nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya minnu dira aw ma ne yɛrɛ fɛ Fala Keyita ale ni Keba Jalo olu kɔni bɛ Bamakɔkaw fɛ yen a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'an ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o di ma fo dugu